juin kalo kile fɔlɔ la san 2022 malati fila di ma bɛɛ lajɛlen fulo ɲɔrɔ ɲini an b'a fɔ aw bisimila an ka dɔ kibaru kɛnɛ kan bi kibaru b'an bolo ka dɔ mɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a yira k'a fɔ Mamadu Njayi n'ale bɛ wele ko Yɔrɔ ale kɔni ye Mali Aigle ka supporter ba ye Yɔrɔ kɔni fatula mai kalo kile 23 san 2022 tɛnɛ don a la o kɔnɔna la Yɔrɔ ka bani kɔni kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko a ye AVC de kɛ barisa bana dɔ kun b'a la a mɛnna bana in kɔnɔna la kosɛbɛ o de kɔni taara laban nin na a kɔni ni kɔni tora bana in Yɔrɔ ka nin bani kɔni kɛra dusumakasiba ye maaw ma spécialement inasa mɔgɔ n'olu kɔni ye Union nationale des supporters des Aigles du Mali ka fara football malien kɔni maaw kɔni kan ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko Yɔrɔ ka nin bani kɔni ma bɛn olu ma cogo si la mais ko mɔgɔw b'u ta la Ala b'a ta la lase wɛrɛ b'an bolo ka d'aw ma a yira k'a fɔ ko sotarama dɔ kɔni ye accident kɛ fɛn fɛn kɔni ye maa 11 olu kɔni ye blessé la kosɛbɛ ni accident kɔni kɛra talata donya la mai kalo kile 31 san 2022 5h du matin kɔni ye wagati accident kɔni kuma kɛ dɔ yɛrɛ a yira k'a fɔ ko minibus fila de kɔni donna ɲɔgɔn na ninnu fila karilen ɲɔgɔn na kɔni nana ni dusumakasi ye maaw ma barisa a kɛra mɔgɔ kɔni blessé cayara kosɛbɛ maa 11 olu kɔni blessé la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tabakɔrɔ kɔni dɔgɔtɔrɔso la yen nɔ barisa sapeurs-pompiers kelen ka n'u ta u taar'u bila o yɔrɔ de la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka d'aw ma Cheikh Mohamed Cherif Kone ale kɔni ye magistrat ba ye Mali kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko sous l'ordre du président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ko wele kɔni bilala a ma conseil suprême de la magistrature kɔni mɔgɔw ma Mohamed Cherif Kone kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka weleli yɛrɛ kɔni kun tɛ ko wa ale tɛ boli ale tɛ taa yɔrɔ si ale bɛ taa wele jaabi wa n'ale sera wele jaabi yɔrɔ la ale b'a yir'u la k'a fɔ ko wele yɛrɛ kɔni kun tɛ a ka kuma kɔni kɛra ninnu ye lase mun sera a ma olu hakilina y'a yira k'a fɔ ko Mohamed Cherif kɔni b'a la ka guerre froide de kɔni kɛ ani président de la transition cɛ ko barisa a kɛra fanga yira ye maa min kɔni mana se min lase laban b'an bolo ka d'aw ma a yira k'a fɔ Kayi muso bangana dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'ale kɔni bɛ fɛnjugu kɔni feere denmisɛnninw ma muso in kɔni âge bɛ taa san 55 kɔni bɔɲɔgɔnko la tɛnɛdonya la mai kalo tile 30 san 2022 muso in kɔni nɔ minɛla Kayi yen nɔ barisa a yira k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛnw kɔni tun bɛ a bolo ɲɛnaminimafɛn minnu tun bɛ muso ninnu bolo a suguya ka ca ko fɛn fɛn ye cannabis kɔni min ye o sachet 85 o ɲɔgɔn tun b'a bolo ani ni drogue kɔni sachet 90 ɲɔgɔn muso in kɔni minɛlen don OCS maaw fɛ nin wagati na lase min tun b'an bolo ka d'aw ma o ye nin an b'a fɔ